kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn octobre kalo tile 29 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijakulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Wolomasiri taaba fulanbulamatigiw n'o ye diɲɛ tɔnba ka wolomasiri taabaw ye o maa fila olu bɔnɛna u ni na Burkina Faso denw don. Nin kunnafoni ninnu dankɛnɛmayara kunnafoni disira caman fɛ a kɛra sibiridonya tɛmɛlen. Kulu min bɛ n'u ka ma Front pour la sauvegarde de la démocratie n'o ye kuluba ye mun sigira yaasa jɛmu fanga o bɛ kisi an ka jamana kɔnɔ cogo min na u k'a ma bakuruba fɔ la FS2. Kunungo Karidonya Palais de la Culture la Bamako yan u ye sigi tetew kɛ ka kumakan dɔw k'olu dankɛnɛmaya. Kulu min bɛ n'u k'a ma Club des Amis Professeur Samba So ale teriw olu ka faraɲɔgɔnkan kulu CASOS baraɲɔgɔnya u ni collectif des anciens de l'Institut national de prévoyance sociale CAINPS n'o ye INPS maa ɲɛyɛlɛkɛkɔrɔw ye u ye faraɲɔgɔnkan kɛ sibiridonya tɛmɛlen maison des aînés la ka tile kelen lajɛli k'o ta ka ɲɛsin maaw ma mun kɛra fu la dɔnkibaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisadani na kasara ale kɛra nin bɔra wolomasiri taaba fugulanbulamatigi fila bɔɲango olu bɔnɛna u ni na Burkina Faso denw don u bɛ kulu kɔnɔna na n'o ye MINUSMA ye ale ye diɲɛ tɔnba u ka cidenw ye ka na an ka jamana kɔnɔna na basigi o bɛ se ka waleya cogo min na Wagadugu Burkina Faso faaba ale ye kunnafoni a y'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ ko sali kɔfɛ maa caman olu joginna sibiridonya tɛmɛlen nin kɛra jugucilaw olu ka wulikajɔ fila de kɔnɔna na ka ɲɛsin wolomasiri taabaw ma a kɛra Tombouctou ani Mopti MINUSMA ale yɛrɛ y'a kuma sɛbɛntiya MINUSMA ka fɔcogo la o de filɛ nin ye a ka laseli dɔ kɔnɔna na a ko kunungo sɔgɔmada joona fɛ an ka wolomasiri taaba fulanbulamatigi fila olu bɔnɛna u ni na minnu bɛ Ber a bɛ Tombouctou mara la wa u ye dankari mugujugucila jatigɛwale kɛbɔ olu ka wulikajɔ de la u ye minnu labɛn ka ɲa u tun bɛ bolimafɛn sentigɛ duman caman de kɔnɔ minnu n'u tun kɛn bɛ ka mugu kerunan yɛrɛ k'o caman bila a kɔnɔna na ani marifa min n'ale bɛ i ka dɔn k'a fɔ mugu caman keru ɲɔgɔn fɛ wa fo ka taa se mugukuruw ma u ye minnu lafili u yɔrɔ kɔfɔlen ale kɔnɔna na sanga dama dama o kɔfɛ kɔna ale bɛ Mopti mara la kasikibile fila olu fɛnɛ mugu poronta o ye kasara se olu ma mun n'a donna dugu jukɔrɔ. Kulu min bɛ Bamaliba kɔnɔna na n'u ko ma ko Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD kunungo u ye ɲɔgɔnna jɛrɛkɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la Bamako yan ninɔ a bɛ sigi tetew a bɛ o kofɔ de ka hakilinaw k'olu dankɛnɛmaya a ɲɛmaw u ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ u ye tɛgɛkɔni sin olu la ka tila ka wele bila malidenw ma k'a fɔ malidenw ka wuli k'u jɔ u ka se ka i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ ta ka ɲɛsin waleya fɛn o fɛn n'o bɛna ni jɛmu fanga o darakili ye an ka jamana kɔnɔna na Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga n'a nɔnamaw fɛ ko dan bɛ se ka sigi olu la cogo min na u ko Mali ale de bɛ bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ Soumaïla Cissé ale de ye nin kumakan ninnu fɔ n'ale ye URD o fangaɲinitɔn o ɲɛmaa ye fɛn min Gwara Daba fangaɲinitɔn olu ka ɲɛminɛ don. Teriw n'o ye Professeur Samba So teriw ye olu ka kulu ani baraɲɔgɔnya kulu min bɛ n'o ye maa ɲɛyɛlɛkɛkɔrɔ minnu bɔra INPS o kɔnɔna na u k'a ma CAINPS sibiridonya tɛmɛlen maison des aînés la u ye tile kelen lajɛli kɛ ani ka furakɛli minɛnw k'olu ta k'olu di maa si birintilew olu ka lahalaya ma a bɛ bila minɛn kɔnɔ n'o ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o ɲɛsin bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ani kɛrɛfɛmeriw o kɛlɛli ma u ko dɔwɛrɛ tɛ kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na wa lajɛli minnu kɛra n'a kɛra fu la a kɛra ka ɲɛsin fɛn min ka dɔn ka fɔ farikolo lahalayaw ɲɛ ani fɛn min ka dɔn ka fɔ ɲɛgɛnɛ siraw fo ka taa se dusukun olu lajɛliw u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ fu ka sɔrɔ ka minɛnw ta n'o bɛ furakɛli minɛnw kofɔ k'o ta k'o di maakɔrɔbaw olu ma olu bɛ se ka o tɔnɔ bɔ cogo min na maa min bɛ yen n'ale ye CASOS o ɲɛmaa ye Mamadu B Tarawele a y'a jira k'a fɔ Professeur Samba So u bɛ foli ni ta ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ a ka wuli ka jɔ fɛn min ye lakanda ani furakɛli o sabatili an ka jamana kɔnɔna na
collectif INPS o tɔgɔ la Sanba Lamine So ale o ɲɛmaa ye ale ko kɛnɛya sabatili bɛɛ lajɛlen o ye wulikajɔ o y'a a kun ye wa olu ka i ka dɔn k'a fɔ jija na kɛ o sira fɛ. Farafina bondakun kan wasabulon Centrafrique jamana o tɔgɔ la n'ale ɲɛmaa n'ale bolo bɔra cɛ la n'ale kɛra Assemblée nationale o ɲɛmaa kɔrɔ ye jumadonya tɛmɛlen Karim Mekasuwa a ye welewele da a kanubaw ma kunungo k'a fɔ ko u ka basigi kɛ k'a sababu kɛ u ye fanga min kɛ k'ale bɔ Assemblée nationale o ɲɛmaaya la ko dɔwɛrɛ tɛ ko a kɛlɛ bɛ se ka kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ sariya o de sira fɛ k'ale ka wulikajɔ olu bɛ sen na yaasa sariya bolo sira fila bɔɲango u bɛ se ka olu taama cogo min na ale ka segin a ka ɲɛmaaya o minɛn kɔnɔna na. Banajugu Ebola bana ale wuliko filanan o de waleyara République démocratique du Congo o kɔnɔna na wa o kɛra sababu ye maa 164 a ye olu bɔnɛ u nin na nin kunnafoni in fɔra minisiriso fɛ kunungo Congo jamana o tɔgɔ la mun ɲɛsin bɛ kɛnɛya ma u ko maa 257 olu kɔni de ye bana in olu kɛra tigilamaw ye maa 222 olu ta siga t'o la fiyewu maa 35 siga bɛ olu de ta la a ko nin y'a maa 67 ye minnu ni olu kɛnɛyara Ebola bana in a sɔrɔlen kɔfɛ République démocratique du Congo o kɔnɔna na nin bɛ dan sigi bi laseli la min labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Soriki n'o dɔgɔnɛkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na ntɛnɛn octobre kalo tile 29 sanba 218 n'a b'a fɛ ka segin maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira ale sanfɛ malizoom.net n'aw taara yen a bɛ maraka fama ka journal Bambara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jataraw a b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen nɔ n'a ka d'aw ye www.malizoom.net mun dɔrɔn u ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw filɛli an'an lamɛnli ma a k'an bɛn sini kunnafoni wɛrɛ ale kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.